يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تلنيتا فلبو كفولي أني ولين ماندو كلاسي أو كلنا بيلا جلما أمبي مسارا مانيفو كبركادا لمي سونا نيكا بيدوان إيرانا أبي كوكا جمكا مانديلا جين واتينا ني أبي فاما كوفاسو جوكيني كوليكا جوكي كنيشي أنكا جمانا بايما نوي با مالي باي abisika bo dinga kono tugum nanika ijo tinti sanfɛ telenyata ni do ko nyata tv ale hakilna sɔrɔ ka jɛm kan bila sen kan o jɛm kan an bɛ o de kɛnɛ kan ka foli lase malidenw kelenkelenan bɛɛ lajɛlen ma bamakɔ yan akaja mali duguba wɛrɛw togodalamaw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma kanu na ka ɲɛsi telenyata ma kanu na ka ɲɛsi ni jɛm kan kofɔlen ma ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamana ba don wa dɔnni yɛrɛ jamana don cɛsiri ni magwan jamana don k'a ye o jamana dɛrɛya sabatili a kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko indépendance san 60 ani san 4 an tɛgɛ dara o kan a san 60 ni san 4 wasa jumɛn sɔrɔla a kɔnɔ gɛlɛyaw kɛra mun ye ni ala sɔnna ma an da bɛna na don o kɔrɔfɔ kumaba la ka se ka walawalali kɛ o la ka taa se 1991 gɛlɛya min ye anw ka jamana sɔrɔ walima wulikajɔ minnu kɛra malidenw fɛ ko kana ni bɛɛ y'a ye a bɛ fɔ min ma ko démocratie min b'anw fɛ yan démocratie don wa ani nanzaraw ta a bɛɛ lajɛlen ye kelen wa walima fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa anw yɛrɛ ka fanga maracogow la yan démocratie fɛnɛ tun bɛ anw fɛ yan wa ni démocratie nana anw ka hɛrɛ b'a la wa walima falen kan ka kɛ ni démocratie min ni malidenw bɛ k'a ɲini walima min bɛ ka lawaleya anw ka jamana kɔnɔ bi ka taa se jatigɛwale kɛbaaw ye dekun min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ 22 septembre yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la walasa an ka se ka nin bɛɛ lajɛlen faamu an ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa dɔ ma ale tɛ maa dogolen teleɲɛta filɛbaw bolo bari a ka faso kanu a n'a ka wulikajɔ u fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Adama Jabate ye maa ye min hakili juru caninen don kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ ka kalan ɲɔgɔn na o wulikajɔw bɛ se ka sabati cogo min na Adama Jabate ka wulikajɔ fanga bonbɛw ma a ka kalanw kɛra Irisila jamana kan maa caman yɛrɛ bɛ a wele an ka jamana kɔnɔ ko Irisikɛ an ye wulikajɔ kɛ ka na se ale ma bi an n'ale ka se ka barosigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ barosigi in nafa bɛna bonya aw ni ne kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn yanni an ka taa ni ɲininkaliw ye ka kɔrɔfɔ di Adama Jabate ma nin waati in na a ka foli kɛ ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye Adama Jabate salamu alaikum jɔ bɛ ye anba Ɲamɛlɛ Jabate ka oriki ka bama ka tɔn ma fewu tabarikala ala k'an k'an yɛrɛ ye amina yarabi yanni aw déplacera ka na na ye a diyara n ye yanni n ka foli kɛ n bɛ fɔlɔ ka tasibila kɛ kɔrɔlen ni kura laban ninnu bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a ye kasara sɔrɔ jamana ni kumabɔli la o su ɲɛnama taara lahara ala ka ajinɛ falen o ka ni la amina yarabi ala k'u kɔrɔ bɛn n taara yɔrɔ min na ala ka o fara silamɛ feerew kan amina yarabi an mun yɛrɛ tora yan yanni bɛɛ ka don ka se a fɔra de ko ala ka don jɛɲɛ ala k'i kisi saya ma o tɛ yen o ye tiɲɛ parce que kisi t'a ma o ye tiɲɛ donc yanni k'o kɛ o ka sɔrɔ an ye fɛn kɛ an tɛ yen don min bɛ se ka fɔ
o ko sa fɔra ko fasoden ɲumana ye silamɛya dɔ ye o ye limanaya dɔ ye ala ko o limanaya nɔgɔya an ye parce que a waati de nin ye ɲamɛlɛ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya na an ka kuma b'o kan a taa ni bila an b'o de waati la nin ye an b'o o génération de ye anw ye an b'a kɔni fêtera ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 mais n'i y'a analyser tɔgɔ dara yɛrɛma hɔrɔnya la an ka nɛgɛni san 64 de ye ɲɛna ye n bɛna kɔrɔ f'i ɲɛna nɛgɛni ye mun ye ni ala sɔnna ma yani an ka don détail la mais malien bɛɛ fɔ u bɛɛ bisimila émission na ni ala sɔnna ma ka farafin fɔ ani farafin kanubaga ani diɲɛ mɔgɔ sɛbɛ bɛɛ ni ala sɔnna k'a fɔ ko farafin ka bila u kunna ala ma siya fila dan aw ka mɔgɔw b'a fɔ parce que n b'a fɔ aw ka mɔgɔw parce que u b'a ɲini k'anw b'aw la an sɔnna kɔfɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ala ye siya kelen de dan finmanw changement climatique de ye tɔw yɛlɛma donc an bɛ fɛn fɛn na bi diɲɛ kɔnɔ an bɛ siyako kɛlɛ de la désormais n b'o fɔ ko don farafin bɛɛ kunna u k'a faamuya siya min n'i sɛbɛ don i yɛrɛ la n'i dali yɛrɛ la e ɲiyɔrɔ bɛ bila mais ni min y'i sigi ko hɔrɔnw don ko n'u fara ou bien ni u y'a tila k'u bɛna tila hɔrɔnya ni jɛlɛya la k'an ta ɲin ma e bɛ sa kun la i n'i somɔgɔw ni fɛn min na tilatɔ n'o banna e yɛrɛ bɛ fara daraka kan e bɛ fɛ k'a fɔ ko diɲɛ bɛ wulikajɔ de bolo sisan diɲɛ bɛ wulikajɔ de bolo min pɛrɛn tɛ wulikajɔ ma o bɛ k'a saraka ye ala kana an k'a saraka ye amina yarabi adama jabate ka i fo k'i waleɲuman dɔn bari sanga ani waati an b'a ɲini fɛ ani ka jɛmukan kɛ i bɛ o temps accordeli min kɛ bari an b'a dɔn i ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nin wagati laban ninnu na nka ka sɔn ka waati di an ma an n'i ka baro sigi kɛ vraiment an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ jɛmukan in n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na a bɛna kɛ partie fila ye première partie an bɛna o sinsin Mali ka 64 ans d'indépendance an bɛna baro kun fɔlɔ bolo kan ka taa se degun min ye an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn ni 22 septembre ye min ye jatigɛwale kɛbaaw ka degun ye an bɛna dakuruɲa fila fɔ la jɛmukan waati filanan ni ala sɔnna ma o bɛna boli démocratie kan démocratie yɛrɛ ye mun ye an ka jamanaw ni démocratie ka kan wa an n'a man kan wa a ko bɛ cogo jumɛn na ni ala sɔnna ma baro na boli o kan nka an b'a daminɛ ni indépendance ye alamisa min bɛnna septembre kalo tile 22 ma san 1960 Modibo Keyita ale ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali ye a ka denyɛrɛla ta a kɛra lycée Terrasson de Fougères la ni u bɛ yɔrɔ min wele bi ko lycée Askia Mohamed nin dantigɛli a kɛra éclatement kɔfɛ Mali ni Sénégal tun ye fédération min bila sen kan tɛgɛrɛw fɔra dunun fɔra bala fɔra a donni kama k'a fɔ anw ka jamana a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 64 o dafara ni mago kɛ k'i fɛla fɔ a kan 64 ans d'indépendance don wa mun don de Adama Jabate ɲamɛlɛ ni ka kuma la surunya 64 ans d'esclavage volontaire et d'impérialisme camouflé e bolo san 64 esclavage volontaire cogo jumɛn a ɲɛfɔ an ye yɛrɛ nɛgɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɔw de to an yɛlɛmana comme gomi u ye yɔrɔ anw fɛ e dan dɔrɔn ka kuma dumanni fɔ anw t'a sɛgɛsɛgɛra an t'a sen fɔra ko an ka indépendance bɛna d'an ma mais pour que ka indépendance d'an ma o ye accord colonial 11 signé min y'an kɛ jɔn ye ka tɛmɛ jɔnya waati kan parce que ni jɔntigi ni jɔn bɛ yɔrɔ kelen ni jɔn talakira n'a banana n'a sara a bɛɛ ye jɔntigi ka responsabilité de ye mais n'i ye jɔntigi ka mara bila jɔn yɛrɛ bolo o de bɛ lafiya o de bɛ ka responsabilité dégager u y'o de kan na kan ka indépendance parce que u ye u nɔrɔbilaw bila yan finmanw don mais u bɛ tubabuw ka baara la olu de y'an tɔ halaki k'an di tubabuw ma ka na tɔ kɛ sa pour que ka fanga sɔrɔ
i bɛ na sujuru bɛ tubabu de ye k'a fɔ ko i bɛ ni i yɛrɛ n'i ka jamana don ŋalama la pour que ka tubabu lafiya ka tubabu nisɔndiya n'o kɛra o b'i ka fanga tɔbɔtɔbɔ o b'i ka fanga lakana hali ni a fɔra ko don o don sɔgɔma k'i balo de i farafinɲɔgɔn wɛrɛ ye u b'a fɔ k'i ye démocrate ye u b'i ɲɛtugu kan parce que olu ma ko ɲalen de malheureusement ɲamɛlɛ o de tun bɛ anw fɛ yan dɔw bɛna fɔ i bɛ fɛ k'a fɔ ko fo bi ko ɲuman ma kɛ wa a tentative kɛra Modibo y'a kɛ mais faamuyalibaliya cayara ni faamuyali ye parce que anw y'a essayer k'an bolo bɔ tubabuw bolo mais ka an ka jamana mara ni tubabuw ka taabolo ye k'an ka jamana mara ni tubabuw ka sariya ye k'an ka jamana mara ni tubabuw ka culture ye o tɛ ɲɔgɔn ta o de kɛra majɛ ye yɛrɛma hɔrɔnya pour que ɲambɛla ka sabati i bɛ k'i yɛrɛ ye yan de fɔlɔ yan yɛrɛma hɔrɔnya bɛ yan hakili i ka diɲɛ ye cogo ni i ka diɲɛ taabolo i ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ka daminɛ o de ma ale de bɛ sira yiri la n'i taara nin fɛ ni n'i danbe bɛn bɛn i ka lafiya bɛ nin kɔnɔ i ka tɔgɔ bɛ nin kɔnɔ i ka bonya bɛ nin kɔnɔ mais an ko k'an y'an bolo bɔ tubabuw bolo mais tubabuw y'an mara yan n'o an k'an bolo b'u bolo ni minɛn mun ye an continuera ka baara kɛ n'o minɛn kelenw ye ɲanbele an t'an yɛrɛ sɔrɔ est ce que a tɛ faamuya a bɛ ka faamuya an ye baara kɛ n'u ka langue ye u ka kumakan ye u ka jamana tilacogo marada tilacogo an ye baara kɛ n'o ye an ye baara kɛ n'u ka sɔrɔsunbaw ye an ye baara kɛ n'u ka diɲɛ faamuya cogow ye an ye baara kɛ n'u ka hali ni diinɛw ye parce que an ye baara kɛ ni fɛn fɛn a si t'anw ta ye o u ka furu kɛcogo u ka furu kɛcogo u ka diɲɛ yecogo u ka den maracogo u ka balo yɛrɛ kɛcogo an continue l'o fɛ an changera min an yɛrɛ ta niveau jumɛn de la an y'an yɛrɛ ta yɔrɔ jumɛn na économiquement tuguni ka na jɔnya lettre sɛbɛn convention sɛbɛn les 11 contrats coloniaux mun na n'i y'a kalan dɔrɔn i bɛ crispiquer n'i b'i yɛrɛ dɔn k'i ye finman ye ko i danbe sensi b'i la dɔɔnin dɔrɔn Adama Jabate u bɛ nin imposer farafinna masakɛw kan u ma kalan de walima u tun t'a kɔrɔ dɔn a donni kama wa u bɛ nin diyagoya walima ni k'u bila nin sɛ sinsaran min kɔnɔna na u tun t'a kɔrɔ dɔn a donni kama wa an ka masakɛw an ka masakɛw tun b'a kɔrɔ dɔn dɔw tun b'a kɔrɔ dɔn au fait Banyi min filɛ nin ye n'o kɛra Afrique traître fɔlɔ ye ani Senghor n tɛ se ka Senghor fara ye dɛ Senghor fara dama parce que a bɛ ten de koyi tubabuw y'o de kɛ tubabuw nana an fɛ yan ɲanbele ka mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ jɔnya la o y'olu de magéré la k'olu bila matigiw la parce que a ma se i ka jɔn pousser bilen k'a ka juguman k'a marabaga la o an ka kɔrɔn fɛ i ntala mun filɛ nin ye o de tun ye général Gamu ninnu ka jɔnw ye général Gamu ninnu ka ethnie de tun bɛ fanga la yen u nana u y'a inversé au fait a tɔgɔ fɔ yen na Rwanda u nana comme Tutsi ninnu ye an ka fulaw de don u y'olu magéré o la Hutu ninnu de ka ca olu de sɛnɛkɛlaw de fɛ u ye Tutsi ninnu de magéré la ka mara kɛ n'olu ye olu dun minorité ye donc nin bɛɛ dabɔra a kama tubabu nin bɛɛ dabɔra kama tubabu depuis a faradama donna yan diviser pour régner k'an kɔ don ɲɔgɔn na walasa k'u ka mara kɛ i y'a faamuya wa hali an ka mɔgɔ fɔlɔ mun ye mara kɛ a caman bɛ yen mansa bonda denw tɛ hali an ka Mali la farafinna yan mɔgɔ fɔlɔ mun ye marali kɛ a caman bɛ yan ministre n'aw fɛnw mansa bonda denw tɛ parce que mansa bonda denw de ye tubabu kɛlɛw aw bɛ ɲinɛna min kɔ a ye Sogɛli ka livre kalan man di anw de résistance kɛ a san 30 a tubabu ma se ka doya ka lafiya tubabu bɔtɔ yan kuna sini n ka débat la y a un jeune père là qui a sorti un livre de faits d'armes a ko an ka fɛn bɛɛ kɛ farafinna mun bɛ arasi kelen pe min ma sɔn an ka domination ma fo ka diɲɛ ba a tɛ sɔn a ma donc an b'a kɛ cogo bɛɛ pour que o kana bɛn o ye soudanais o ye malien ye o ye mandɛnw ye donc f'an k'u kɔ don ɲɔgɔn na de sinon an tɛ se k'u mara o tɛ sɔn an b'u ban de sinon an tɛ se k'u mara o Faidherbe ka mémoire a b'a dɔn ko fɛn ninnu ma daminɛ bi Faidherbe den nanzaraw ka marabaa min tun bɛ yan fɛ Faidherbe merci n'a ye yan bɛɛ mara ale ka mémoire o de ye nin ye a taatɔ sisan sommet de la bonne la Sékou Touré ko don min ko il préfère la misère dans la liberté que l'opulence dans la soumission
De Gaulle ma se k'a ka discours kalan a image la ibani a sigilen a bolo bɛ k'a yɛrɛ a sen bɛ k'a yɛrɛ a dontɔ mobili kɔnɔ fa bɛ porte jin waati y'a sɔrɔ o so plan Focard ma élaboré fɔlɔ u taara i sigi sisan dɛ bon an bɛ se j'ai exprimé comme ça comment on peut punir ces nègres là qui prétendent pouvoir être indépendants. C'est comme ça qu'il s'est exprimé dans ces termes. Donc, on bɛ baara sɛri la, an bɛ fɛn d'u ma, o bɛ tila ka segin an ma. O de kɛra 1864 guerre civile la États-Unis. Nord ni finmanw fara ɲɔgɔn kan ka taa Sud kɛlɛ sécessionnistes. Ka sɔrɔ ka fɔ sa ko bon ko liberté b'a bolo Ɲambele a ta. Mais noir 99% taara o taara ka boli ka na o matigi kɔrɔw fɛ. Ni ne taara ne bɛna balo cogo di? Ne fa ma deli ka balo ɲini, ne ba ma deli ka balo ɲini, ne den m'a ɲini, ne t'a dɔn dugukolo tɛ n bolo, n b'a dɔn n bɛna balo cogo di? U nana u yɛrɛ di matigiw ma tuguni, u yɛrɛ ye. Jɔn bolilen ka segin ka n'i yɛrɛ di matigi ma. Merci. An ka indépendance ninnu de kɛra o ye. Finalement pour que i ka fanga indépendance tun bɛ ta waati min na an tun ma labɛnbaw de sabati wa walima hakiliw tun ma kuwa jamana kɔnɔdenw tun ma labɛn a kama wa Adama Jabate? Indépendance bɛ ta don min jamana kɔnɔdenw ma labɛn o man ka balailaw mɔgɔ sugantilenw de tun ye kalan kɛ. Mais mɔgɔ sugantilen ninnu dɔw yɛrɛ tun y'u ka porow ye mais dɔw nana faamuyali kɛ Ala ye danbe sansi di dɔw ma olu nana murutiw bolo comme Sékou Touré n'aw ɲɔgɔnnaw. N bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna a bɛ n'i choquer. Il n'y avait pas plus révolutionnaire en Afrique occidentale qu'au fait Boigny. Kana Tamaki. Adama Jabate. Yɔrɔ bɛ wɛrɛ hakili ma. O bɛ bonya hakili ma. An dun ye o fait Boigny kɛ nanzaraw ka maa ye. Nanzaraw ka jɔn. L'espier. O de ye au fait Boigny. Ale ni Senghor. U tɔgɔ yɛrɛ man ka da yan. Ni au fait Boigny kɔni ni Senghor kɔni fɔ farafinna tile bi jamanaw kan yan. Merci. I bɛna ye k'a fɔ tubabu bolokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ de ye. Merci. Nka e ko o fait tun ye ŋana ye. Le révolutionnaire le plus impitoyable. Avant que tout ka mene ka menacer des morts, ka fo choix b'i bolo. I bɛ tugu an kɔ an bɛ Côte d'Ivoire kɛ vitrine ye. I bɛ kɛlɛ tɔ janfa. An b'i kɛ ministre ye. Il a été ministre rattaché à la présidence de la France. Ale ka création de OCRS ye. Tɔw b'an yɛrɛ bila ka juguma ka ɲɔgɔn opérer ka sɔrɔ a ma anesthésie kɛ a mana ko k'u fima ɲɔgɔn yɛrɛ ko biganw tɛ wa u gansanw de bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ kelen bɛ olu ka ci la kelen olu ka victime ye indépendance ko la peuple de tun ye victime ye an ka marabagaw de tun ye olu ka ci la mun ni min b'a dɔrɔn o b'o faga ni mun ye b'a dɔrɔn o b'o faga i b'a minɛ sefa ma ka taa union bɛɛ ma kabla tombelba ila a fɛn fɛn y'a essayer k'a bɛ bɔ sefa la fimanakala u y'a bɛɛ faga mais pourtant aw bɛ ɲinɛ Togo merci Sylvanus Olympio i m'a faamuya wa Modibo Keita Tombelba Kwame Nkrumah merci u bɛɛ a fɛn mais o parallèlement à ça Ɲambele pour que ka fɛ depuis ka ɲinɛ an bɛ rasiko kɛlɛ de la aw kana gêner o la dɛ mais jɛman fɛn fɛn bɔra o si ma segin foyi ma k'o si la sinon Mauritanie tun b'a la o bɔra Algérie tun b'a la o bɔra Tunisie tun b'a la o bɔra Vietnam tun b'a la o bɔra Laos tun b'a la o bɔra ko mun aw a ye histoire kalan foyi mais finmanw ni liberté de man kan parce que ɲɛmaa ko mun fɛngɛw de tubabu y'anw bɛɛ mara mais tubabu sɔnnen don k'olu fana k'anw mara olu fana b'a ɲini k'anw mara ɲuman t'a la koyi ni min y'i diya de i b'o ta bamananw ko ɲuman tɛ wuluden ɲɛ yɛlɛ bali la merci. Donc, min do Ɲambele soit an b'an jija soit an bɛ k'a saraka ye bon minnu dalen don a la hali sini parce que complexe sera niveau min na olu tɛ se ka furakɛ bilen olu bɛ opérer de a bɛ tigɛ de tubabu ɲɛkɔrɔ complexe a donnen don an ka mɔgɔ dɔw kunna bi u pɛrɛlen don k'u fa di saraka la mais que tubabu mako ɲa an b'olu de kɛ saraka ye mais anw de b'an yɛrɛ ni tubabu tɛ an tɛ se ka kɛ foyi ye. Et puis, il va y avoir un kunda niveau de la Ɲambele crise bi piqué. Parce que an yɛrɛ min a ye kalanko kɛ diplôme ko ye quoi. Yɛrɛdɔn bɔra la, danbedɔn bɔra la, tabiyako bɔra la. N sigira dɔrɔn a ko a fɔ bisimilahi rahmani rahim n t'a kɔrɔ dɔn yɛrɛ. A yɛrɛ b'a kɔrɔ fɔ k'a da kɔrɔ dɔw ye sa arabukan na to ne t'o dɔn dɛ min kɔni bɛ ka ne kalan ko k'a kɔrɔ de ye nin ye an ka kalan kɛra o de ye. Ba me ko doctorat foyi t'a kunna il est endoctriné
o de ko sa caman bɛ yen n ko n'a tɛmɛna maîtrise kan fɛn fɛn bɛ yen doctorat tɛ dɛ au moins doctorat ou endoctriné là de c'est le mot endoctriné qui convient plus c'est des relais congelés. Bi Adama Jabate e bɛ fɛ ka fɔ yɛrɛma hɔrɔnya an bɛ se ka fɔ an ka jamana b'a sira kan wa? Merci. Yɛrɛma hɔrɔnya ɲanbele k'a sɔrɔ fu falaki la hɔn ni mɔgɔ y'a d'i ma a fɔ ko non ko ne jɔnna a yɛrɛ bɛ siran parce que mɔgɔ si tɛ se k'i ba yɛrɛma hɔrɔnya la a ka di o ma mais mɔgɔ si fana tɛ yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a d'e ma mun na ɲanbele ni ne ye jɔntigi ye jɔn kannabilali o tɛ ko nɔgɔ ye jɔn kannabilalen ɲanbele ni ne ye jɔntigi ye ni ne ye labila ne bɛna balo cogo di ne tɛ baarakɛla n denw tɛ baarakɛla o e ni denw de bɛ baara kɛ na di ne ma ni ne ye labila ne bɛna kɛ cogo di ne nin delilen don pasaya la je vis comme je vais n tɛ taa la foro la n tɛ taa sanu bɔ e de ni denw de bɛ taa ɲini ka na di ne ma ne tɛ baara kɛ aw de muso tɛ baara kɔngɔ ni kɛ gɛlɛya la ni fɛn n tɛ baara kɛ n tɛ baara kɛ hali t'u ka fini ko tuma dɔ la yɛrɛ aw yɛrɛ de bɛ hali ne denw ko k'u farikolo kɔ dɔrɔn fa de bɛ na ko ne bɛ labila n yɛrɛ ya ni kunkolo bɛ e t'a dɔn ko ne hɛrɛmantɔ tɛ se k'e labila ou bien o ye tiɲɛ ye la liberté sans prix y'a ye min ne ne labila e b'a kelen yɛrɛ la de d'ailleurs kuma de bɛ na ni kuma ye ni situation kelen de tun bɛ États-Unis ni Brésil au début de l'esclavage ni jɔn tun nana droit tun bɛ jɔn bolo k'a racheter waati la anw ye jɔnw ye finmanw italiens b'a la Europe de l'Est mɔgɔw b'a la irlandais b'a la welsiw b'a la anglais yɛrɛ tun b'olu jɔn yan o de kosɔn k'i ma ko racisme ce n'est pas naturel ni racisme tun ma balo n'a tun ma la kolokolo capitalisme tun tɛ exister diɲɛ kɔnɔ parce que moyen de production tun tɛ yen et la seule race qui pouvait subir ces babines c'était la race noire de par ses données naturelles. o ye golofinmaw ye golofinmaw ni tun ye cɛw kɛbaa ye Merci. a fanga b'olu de la I y'a faamuya donc ni jɔn tun nana dɔrɔn jɔn kɔrɔ mun bɛ yen n'olu affranchira n'olu yɛrɛ kun ma bɔ depuis bateau bɛ na dɔrɔn o bɛ wari sara jɔntigiw ye o b'o kuma bɔ jɔntigiw mun olu tɛ Amérique condition c'était pas propice à la vie c'était de l'argent jɔntigiw fana ka cidenw de tun bɛ bateau la marché la jɔntigiw sigilen Angleterre ni France Paris yɔrɔ diɲɛ diabɔ la whisky min na sunkurutigɛw la ani bêtises la. Parce que c'est un monde qui n'a jamais connu la culture européenne. Ni la culture européenne. Au corps qui était fausse de l'histoire là. Il y a comment monnaie. Il va correr il y a la pourriture, il y a la saleté, c'est abominable. Je sais qu'est-ce que je dis. Je sais de quoi je parle. Et ben il faut la Europe, Mali là, Russie là, Touaoula, il était quelqu'un sur le cas d'un défi. bi an ka jamana bɛ yɛrɛma hɔrɔnya sira kan wa? An ka jamana bɛ yɛrɛma hɔrɔnya an t'a sira kan dɔrɔn dɛ an bolo ni yɛrɛma hɔrɔnya a funteni b'an tigɛ la dɛ i y'a faamuya wa o de kosɔn diɲɛ bɛɛ faralen don ɲɔgɔn na tan an bɛ ka bɔsi de bi sa an bɛ ka bɔsi de komi a kan ka kɛ tɔgɔ min pour que finalement anw yɛrɛ fana mun bɛ kisi ka yɛlɛ an ma bi n b'o promesse d'i ma ɲanbele fo ni ɲɛmɔgɔw y'i ban sinon fana b'u jɔnya yan k'an sago sɔrɔ ma diɲɛ dɔ ye koyi y a pas de pitié tant qu'il y a formellement sur la carte qu'on est de différents pays excuse-moi c'est blablabla intérêt jamana bla tout ça là c'est du musalaka donc e yɛrɛ bolo tubabu bɛ se ka na baara la anw fana fɛ an ka tubabu ta baara la ne yɛrɛ bolo o tɛ ne bolo ye dɛ ala y'o latigɛ o ɲamɛle o ka di mɔgɔ tulo la o man di mɔgɔ tulo la tubabu tigɛlen n'o kan koyi tubabu bɛ fɛ de k'an ɲɛmamu agitation o bɛ komi n'i ye sɛ kan tigɛ k'a kunkolo b'a la pɛp i ka girin k'a bila a bɛ wuli ka boli o a bɛ boli mais o tɛ k'a ma sago ye o banna kunkolo tigɛra ka bɔ mais a kɔni bɛ boli ça c'est le travail des nerfs kunkolo tigɛra a sara mais nerfs ma calmer fɔlɔ bon tubabula bɛ ten de bɛ le basculement géopolitique actuel est irréversible Bible ye min fɔ Coran ye min fɔ Torah ye min fɔ Abraham ye min fɔ a tɔ bɛɛ ko ceux qui étaient les derniers deviendront les premiers ala y'o de ka anw ka génération garisɛgɛ donc a ye wuli maliyɛnw kɔfɛmaw bɛ kɛ ɲɛfɛmaw bɛ kɛ kɔfɛmaw ye ɲanbele saya kɛra donc ala ka hinɛ o bɛɛ la n ye débat daminɛ o ma mais à peu près mɔgɔ 50 ɲɔgɔn kan ka sa
a fɔra ɲama la k'a la ni estimation kɛ bon arme militaire la fɛn ninnu bɛ tɛ se fɔ a kalama na mais pour que mɔgɔnifin kelen mana san c'est très important mais i ka yɛrɛ mahɔrɔnya kosɔn tubabu kelen mun bɛ ka nin d'an kan o ye saraka min bɔ pour que bi an ka ɲɛ b'u fɛ ni y'a d'an ɲɛkɔrɔ bɛ k'an ka saraka bɔ ka kɛ tubabu place la an b'a fɔ k'an jɛna. Et rien que 2 mois, Kursk, Ukraine, Zelensky a bêtisé. Mɔgɔ 12,000 mɔgɔ 800 Russie o de y'o daji sisan kalo 2 dɔrɔn. Surasi mɔgɔ 12,000 ani 700. Surasi 800 Russie min faga sisan. Kalo 2 dɔrɔn. O ye front kelen pe ye. An ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ bibi in na Ukraine ni Russie la kɛlɛ in na maa caman bɛ yen nɔ minnu bɔnɛn'u ni na Ukraine jamana kan. Ukraine banna. O cogo kelen na o bɛ ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ɲini sen ni bolo la diɲɛ ɲɛfɛ i m'a faamuya wa anw dun ni kelen ni 2 fagara dɔrɔn o ye antenne bila wa bon k'a sɔrɔ sumayani na majigini na an bɛ mɔgɔ nombre min perdre an t'o perdre la kɛlɛ in na an t'o de faamuya f'an k'o fɔ ɲɔgɔn fana ɲɛna yala sisan terroriste na attaque kɛra don o bila i kunna kɛlɛ min tun bɛ Mali da la Mali kɛlɛ bɛ taa la cogo min na jamana wɛrɛ mun ye Mali kɛlɛ ɲɔgɔnna dɔn Mali kɛlɛ bɛ ka taa o scénario kan ten net filani identique yala filani dɔ bɛ yen hali u bɔlen tɛ ɲɔgɔn na dɔ ye cɛ ni muso ye ni 2 bɛ muso ni 2 bɛ cɛ identique ni hali woloba t'o différence dɔn tamasiyɛn min bɛ yen bi n'a a kɛra salon an ka bateau n'i y'a kɔlɔsi indépendance approche fana bateau attaquera ɲinan tuguni indépendance approche la ni affaire kɛla Bamakɔ yan ni terroriste dɛsɛra front na a bɛ acte de diversion de kɛ parce que a ma fɔ ko jatigɛ wale terrorisme yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye ni kun de ka maliyɛnw jigi tigɛ k'u lasiran k'a don u kunna k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se k'a sɔrɔ nin de kɛlɛ perdilen a taamasiyɛn bɛɛ de ye ni kelen bɛɛ kɛra Russie la n'a ka puissance ɲanbele u ma dɔn c'est les mêmes acteurs donc c'est pourquoi c'est les mêmes scénarios c'est les mêmes méthodes. Adama Jabate nin kɛlen k'an ka jamana sɔrɔ septembre kalo tile 17 tarata mugukanw bɔra Bamakɔ sɔgɔmada joona fɛ ka ɲɛsin Falajɛ gendarmerie Balakɔnɛ ma ka ɲɛsin aéroport ma nin ko in e ka miirina ye mun y'a la nka ni Ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ka na sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na kan an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka walawalali dɔɔni kɛ filɛlikɛlaw ni lamɛnnikɛlaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la a k'an sɔɔni. يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية. Foli ni waliɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma baro tako 2nan na an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na n'o ye faso jɔ kɛnɛ aw minnu bɛ ka tele ɲɛta lajɛ nin waati in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ani maa min bɛ yen nɔ ni ale kɔni bɛ an ka jamana kunkan ko a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri fanga ka bon Adama Jabate an n'ale bɛ barosigi la barosigi tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ tarata min bɛnna septembre kalo tile 17 ma gɛlɛya ye an ka jamana sɔrɔ ka kɛ ni terrorisiw olu ye degun min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ Falajɛ école de la gendarmerie Balakɔnɛ ka taa se an yɛrɛ ka Bamakɔ yɛrɛ pankurunjigiso min bɛ Senukaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 6nan kɔni wulila ka sɔrɔ mugukan kɔni gannen don kosɛbɛ nka an ka jamana wolomasiri tabaw olu kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ Adama Jabate ni min kelen filɛ nin ye ka ɲɛsin an ka jamana ma e ka yeta ni faamu ye mun ye a kisa la i yɛrɛ y'o fɔ i ka kuma la sisan ko an ka wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa man jija o de kan caman b'a la ko non ko nin ye faille sécuritaire ye o ma ɲa ye n'o don États-Unis aw bɛɛ complexe le min ɲɛkɔrɔ 9/11 ma kɛ yan tile kelen avion bɛ ka yɔrɔ bɛɛ bombarder o ma se k'a prévoir ou bien
La fierté numéro 1. 3000 morts. Merci. 3000 morts. C'était la fierté du capitalisme. Il a attaqué. Moi, c'est qu'à fouiller. Avion follow dans la kini isu safon. Flana na kini isu safon. Ko Pentagone attaqué. Il y a attaqué. À quel moment c'est qu'à la jon? Ok. Il y a une puissance bâtisseur qui est en train de se banner. Ou à moins 1 km de Kremlin, quand nord-ouest, plus de 900 spectateurs au théâtre nord-ouest. Bataclan, Francis Charlie Beslan. Beslan, il reste 100 mois, l'école Beslan en Russie. Encore par les Tchétchènes. Au moment où tout le monde pensait que la guerre était finie. Guerre terroriste, qu'elle est perdue, maintenant. Ou bien acteur sur la élément d'Ouba de Konon. Caché. Parce que nous, Fanga Bana, pour que l'acteur terroriste qui est mort, tant ça suffit. Mais avec Eko Mingue, il a succès sur le front attaqué. Mais fait mal encore des familles. Mais autant, c'est l'acteur terroriste organisé, c'est ça, tiens, pas comment faut. Presse professionnel, entre guillemets, dans le mal. Ou bien, ou les cas dramatisés. Comme l'autre jour, RFI n'y a fait un criat, mégaphone. France 24, comme Mali Minena, Banapep. Donc, félicitations. Parce que coup d'état réussi là. Pourtant, à ma fille, ça va quoi? La théorie. Mais, nous avons confirmé, kololo wɛrɛ mɛ fɛn in na min ni bɛɛ tɛ kɛlɛ ye. Dantigɛli wɛrɛw bɛ na kɛ. Dantigɛli wɛrɛw bɛ na kɛ min ni bɛɛ tɛ kɛlɛ ye. Plan tun tɛ nin ye. Plan ma surunya ala ka laɲini na yɛrɛ. Aucun plan. Sur le plan médiatique, u bɛ contraire de sɔrɔ parce que u tun sigilen don komi na maliyɛnw na sisan. Mais maliyɛn civil yɛrɛ ka réaction fɔlɔ a bɛ mɔgɔ la wasa. Maliyɛn civil ka réaction. Maliyɛn civil ye mɔgɔ mun minɛ mɔgɔ ninnu na yɛrɛ fɔlɔ. Han. C'est un terrorisme et la famille, c'est encore le régime qui est né, amené manon, parce que le régime est blé. Nico, le pouvoir actuel. Merci beaucoup. Merci. Adama Jabate ani jatike wale ke bawo ka dantikali do soro. U ye ayira o korofo konnana ka fo jamana kono dinku simbo uluni sorasu che. Ni korofo ni vogali koloni ala mena mo do koni akayela ko sebakoro. E bi mu famnya na jatike wale ke bawo kani dantikali. Mais yele ko do ke jone ba on yonche. Population qui simbo parce que population qui simbo uni armée che donc olu kana du kona kana dew na fɛn fa an kan sigi ka population tan dew olu de tan dew e baro droit de l'homme ko na ali sabe ka jouer en tout cas c'est ka famille an ka fama tout cas c'est ka famille ouais mon général bna fɔ ko Jabate gani a bɛ se ka kɛ to la ko le chef d'état-major général un général que je respecte chapeau bien que nous t'en avons mais n'y a été pas fort ko faire le domaine ngolo barake ka ba ko jarla ka te ya famille a wajibele ndolu kan kadro lombo mais ka secret don ne funyina quoi mu kadro lomo obligeant parfois le nyemo ko to ka o nyetu so kay chaman fa o mako bala ka ba information sur mina aya wolo mina tone aya bedaji. N'appliquez pas ces histoires de droits de l'homme à la lettre. Droits de l'homme, mais Israël jamana ka avec un minkebi. Droits de l'homme avec boli malika avec boli fantan jamana. Nyambele avec boli c'était mon yé. Ani mon ma famille. Droits de l'homme ma faut ko ka appliquer o. Afora le ko ka adogon akana don. Ni ko ki ba appliquer ma adabare ma ko ça de comment c'était mieux. Parce que moi me ka imposer quand faut ka dien ba ta appliquer. Chaman wula bi kono ko nini su yang soro ko faille sécuritaire ok am se ka mesure ta même ne sugo éviter maintenant kera awre be wuli calculer comme l'Algérie a fait dans les années 90 au moment de la lutte pour son indépendance et de Alger du kono do la chaque 2 km bloc possible il be fouiller hali mine wakele ni be ku ba fouiller aka 20 minutes ka en paquet il be se 2 km be jote il ta fuka dugu ban na damene na nyamela me nyon noto na bamako ya engagement abinya. Liberté de circulation. Et peut-être 600, il y a des ségoutiers. Et bien, bloc possible, moi, d'ouvrir. N'a que la malin de l'écouler là. Et réquisition. Ni si nous avons voulu que donc, si quelqu'un est nyambele madran, mais les gars sont entrés cadeaux, fouillés, faut miser. Maintenant, il n'y a pas de l'effet. C'est l'état de guerre. C'est l'état de guerre.
A ti déranger? A bi déranger. Mais pourtant, mon connaît quoi indépendant, démocratie et respecter les droits de l'homme. Lui sera carassi kelen datum sans flani ko sans saba ka camp de concentration de l'encadrement mo mi sala la tefo aux États-Unis on ni Japon ka kala fait deuxième guerre mondiale fin nye farale no excusez-moi du terme i chinois i ore tunta do différence ro a betra camp de concentration na ka to garder ko maltraité ka galon na do la ko li Japon ka espion yo lu faire we do maltraité faut qu'on fera mais on veut même pas raconter ces histoires. Mon béquet, en fait, n'a pas réagi professionnellement. Nous, qu'est-ce qu'on fait? Tellement de paniquer. Au bout de ballon, qu'on doit y avoir. Otage là, terroriste là. Algérie, même à bêtise ou l'année. Algérie, quand cité pétrolière, il y a des maîtresses. Il connaît cher Mingara, il connaît bon. Otage terroriste, il y a ben non in cadeau. Akera. Mais il y a un balle perdue civil récoché. Non, quand il est civil blessé, quoi le tout là. A donné à Algérie jamana ka moba bob mola u donna wala jugu keba o u ye mamuno ta otage la o yu bedaji Algérie finiti la il y a fait quand même fois en il y a pas de guerre propre. Au bout donner il n'y a pas de guerre propre. Si tout le monde est mignon, on est connu mal donango, il y a enfin un côté ina. Asité ni, place tambulo. War tambulo ka, war mi ka tanda remera ko ke ka danga de ubalo, mana blachini. Ngo o rebelle chef ndo blala Soumala Cissé ka échanger de fait. On devait fin l'année. Ni a blale ya no ta maraye wa. Mais bana ya sera blessé les nana saraola prévu du menebola prévu to là-haut out on est béo bon auta kalama avec to de fait avec a niko ka awre manja munna holu ba ke tende foiti là jugu de nyamele ba bla ko keme sabila be sia keme keni kama ejo hagima bara bi Israël beka la maka su beke bi droit de l'homme comment à date les droits de l'homme c'est de l'insulte à l'endroit de l'homme noir. Droit de l'homme tout le monde on de boulot ka do toi ouma oui on est 1236 kurukamfoa oui on a des cacan à quel on est victime à quel on est là toi ka droit de l'homme ah bon ko kono ala ma bigandan ka toi ou toi vous me fait mettre aujourd'hui oui donia dman ni keye ni fembe mais ala ma bigandan ka to bo ningo to kana confondre occidentaux de kudu nkante golo couleur ma nkambe jogo de ma chaman kodom balia ma wa benyami golo couleur te de jogo du do standard de comportement de do approche de do ya famia na bora occidental da ko droit de l'homme ne be nyugu janati la di au corps avec un fond mio ma histoire kalan ala lere mi me ka fa ma ka histoire kalan ko yetane atma chama nun kera no mo ke bulambo de nyefu yino nu bo ba kala ma suno were ta kala ma re natani to bi droit de l'homme fo to bi toro min to bi droit de l'homme fo toro min da fa avec comme meleke jibril ka fo sa ko ni mine haramone do ko ni mo bi mo kele ni mine ko man ka lafia fo ka jien ban ngale métier dai ou bien bon auto di kuma to e droit de l'homme ko la to longo aya neme droit de l'homme aya appliqué au ka familial chogola appropriez-vous tous ces bels termes là qu'on vous importe droit de l'homme de démocratie de aya ka ke chogola même la fia dogma nyamere Poutine keleni ay chinya kele kenya maname ka ke Ukraine na nyamo te fala te bala. Au début, mon chambre avait question posée. Monde est là. Parce que l'Ukraine qu'elle est là, l'Ukraine n'est pour rien. Vous pouvez voir les haglis de moi. L'Ukraine qu'elle est là, l'Ukraine n'est pour rien. Quelle est jamana min dium beka sa jamana min beka effort beka go kele entale re kunga. Merci. Quelle est jonga? Quelle est Europe de kunga olu mi ka fendi Ukraine ma. Quelle est États-Unis et Russie de l'Union caché ka ñogon fanga ban o de ko son Poutine me ka kele mena o le ko guerre du jour
ni ne b'a dɔn ko kɛlɛkɛminɛn tonnen ne kɔfɛ fo ne nana dɔrɔn premier coup dɔrɔn ne ye faga k'e ka ɲɛmɔgɔw faga ne na ko kɛlɛ banna ayi dɛ sɔrɔsiw dafalen don kɛlɛkɛminɛn dafalen don e bɔra ye yɔrɔ ɲuman lankolon tɛ to dɔw yɛrɛ bɛ ne dɔn an bɛ kɛlɛ continuer mais ni hakilimaya kɛlɛ ye mun de san bɛ kɛlɛ lafasa i bolo pour que i ka réserve mɛnɛ o ka ban i bolo fɛn ka ban i yɛrɛ ka sɔrɔsiw ka ban i yɛrɛ fanga ka ban wala n'o kɛlɛ banna don min ne bɛ mɛn n tɛ kɛlɛ wɛrɛ sɔrɔ o kɛlɛ de bɛ la Ukraine kɛlɛ mɛn kun ye sinon a tɛ ko Putin tɛ se o fɛn min citer ɲinan nin a y'a bɛɛ sɔrɔ ka ban kɛlɛ daminɛ ni sisan kɛlɛ daminɛ na o sɔrɔ Europe moyenne bɛ 2,7% annuel la plus produit national brut ka fɛngɛ la a bɛ yɛlɛ mais kɛlɛ daminɛ ni sisan tɛ Europe bɛɛ bɛ dugu jukɔrɔ moins a bɛɛ bɛ récession na fo jɔn fo a fɔra ko sanction bɛna min ta tiɲɛ n'o ye Russie est aujourd'hui à 4%. Russie kɛlɛ bɛ et la Russie est devenue la première économie de l'Europe kɛlɛ ni kɔsɔn ni mun m'a faamuya kun na bɛn bɛna kun de ye nin ye parce que la machine de guerre de la Russie est déjà à 80% à sa marche au kɔrɔ mun ye toute l'économie fonctionne propre d'ailleurs mun na États-Unis ka kɛlɛ tɛ ban ni mun m'a faamuya aw sigi mun sigilen ko don dɔ ko diɲɛ bɛna lafiya ni diɲɛ kɛlɛ banna don min États-Unis bɛ taa bɛ tiɲɛ États-Unis banque centrale ɲɛmɔgɔba dɔ tun bɛ yen mɔgɔ bɛ sɔn ka kɔn an ye min bɛ kodɔn n'a ye mais ne ma sɔn mɔgɔ ye k'a bɔ ka sɔrɔ a bɛn ni waati ma c'était pas tellement parce que a bɛnna Bush ka waati ma vraiment c'était coincé Ben Bernanke a y'a ka livre kalan a ye États-Unis fɛn bɛɛ fɔ a bɛɛ ani Noam Chomsky professeur de Harvard kɔrɔlenba de don sisan a ye dernière chance utilisé a ko kɛlɛ de États-Unis balo ye n'a y'i ban kɛlɛ ma don min États-Unis ka puissance bɛ ban parce que dollar tɛ se ka la balo ka a sankɔrɔ ta ni kɛlɛ tɛ yen dollar tɛ se ka supporter impossible yanni États-Unis ka kɛlɛ dɔ bila a bɛ dɔ wɛrɛ de labɛn ka paquet ka bila yen o bɛrɛ di e mɔgɔ min kɔrɔ se k'i tɛ kɛlɛ fɛ e de bɛ kɛ kɛlɛ saraka ye nin bɛɛ yɔrɔ an kunnajalen Ukraine bɛn'a ma Israël ni Moyen-Orient bɛn'a ma an ka kɛlɛ ye u tigɛ falen don u ka moyen bɛɛ bɛ ka taa ye so ni Ukraine nɔgɔyara sisan dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ anw ma pɛrɛ an bɛ dɔ bɛ fara an kungo la parce que mɔgɔ kuntan mun kalela ye u b'a ɲini k'o orienter Sahel la o de plan bɛ ye mun na parce que Union européenne ni Ukraine kɔni bɛ yen olu k'a yɛrɛ ɲini yɛrɛ kalama min u ka so fenêtre kɔrɔ mais n'o banna u ka nima kana diɲɛ ɲɛsigi o de bɛ yan an de ta bɛna daminɛ bon anw de kɛra o pionnier ye min bɛ ka Europe faga o de Sahel ye. Adama Jabate nin gɛlɛya min ye anw ka jamana sɔrɔ nin septembre kalo tile 17 fɛn bɛ fɛ ka fɔ malidenw ɲɛna fɛn bɛ fɛ ka fɔ jamana marabaaw ɲɛna wa nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw u kana se k'an ka jamana sɔrɔ. Ɲambele nin n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ala k'an kisi a ma ala k'an tanga ma an bɛ dugawu don an yɛrɛ ye mais an t'an da ka sunɔgɔ n tɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ parce que jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o garanti Mali tɛ dɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o garanti o jamana tɛ yen o tɛ yen an bɛ se ka min de laɲini sisan an ka leçon tere nin scène na min b'a to a siɲɛ wɛrɛ bɛ nɔgɔya ma ka tɛmɛ nin fana kan bien que an ka wolomasiri tabagaw ye nin kunbɛn cogo min na vraiment mɔgɔ kan ka a kan ka mɔgɔ hakili sigi sinon jamana bɛ jamana n'a tun y'o sɔrɔ o tun t'a tiɲɛ i y'a mɛn i bɛ min fɔlɔ kɛ sisan ni mɔgɔ mɔgɔ k'i ma ko moyen bɛ yen k'a nin bali ayi dɛ k'a dɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ nin de réussira i bɛ taa sɔrɔ a cas wɛrɛ bɛ yen kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ chef de renseignement olu bloqué à l'embryon mɔgɔ ma b'o kalama yɛrɛ mais i b'a dɔn o sanjikɔrɔ wɔsi de o tɛ dɔn na o kelen pe min mana kɛ o de bɛ fɔ mais ni ɲɔgɔn baden de bɛ min bɛ avorter a kɛbali ka san sɔrɔ chef de renseignement mɔgɔw bolo mun b'i fɛ ka fɔ Mali population donc Mali population k'a faamuya ko nin ye taamasiyɛn fɔlɔ de ye k'a yira k'an bɛ ka se sɔrɔ babagaciw kan an'u ka ɲɛmɔgɔw. C'est pour que Algérie kɛlen don ka base jɔ u ye sisan k'u bila yen ko armée parce que mun t'a kalama o CRC créé tuma De Gaulle de ko Algérie ma ko n'i sɔnna
an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ Sahel jɔnya ka exploiter ka ressources tila an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma sɔn an b'i ka antagonisme ethnique animé k'a bila i yɛrɛ bara ye an yɛrɛ bɛ Sahel exploiter o ye k'a fɔ a ɲɛna tubabu arabu an ɲi t'a sirɔ o ye fɛn dɔw ɲɛma o ka diinɛ ko de ye diinɛ ko tɛ yen diinɛ tɛ arabu ta ye ala de ta ala ko de don n'ala ko de don i bɛ ala ɲini ka sɔrɔ i ma arabu kan fɔ a bɔ anw na i na mɛn maintenant ɲuman t'a la a bɛ wulu de i arabu i jɛman bɛɛ b'a ɲini n'a kan d'ailleurs arabu b'an ɲugun minɛ ka tɛmɛ hali jɛman yɛrɛ kan c'est pas du racisme c'est ce qui se passe en longueur de journée pourquoi o tɛ se ka fɔ ni complexe bɔra min aw finmanw na anw finmanw na mun na e fɛn ma bali ka kɛ a kɛra e la fana ko e ka bali ko fɔ k'i kan ka mali la min y'a kɛ la o kan ka yɛrɛ faga o la quoi ɲanbele maliyɛnw k'a bila u kun na min kɛra na a k'a bɔ hakili ma mɔgɔ kelen ni o ye charte de Kurukanfuga article 6 ye foyi tɛ a buna adamaden ni sanfɛ ni fɛn fɛn kɛra sababu ye dabɔn kama boloma ka mɔgɔninfin ni bɔ o de ni kan ka se ka bɔ o ye k'a yɛlɛla depuis 1235 valeur bɛ mɔgɔninfin ni na mande yan tɔw t'an kɛra o la o ye article 6 charte de Kurukanfuga mais o bɛɛ la an bɛ fɛn min nɔfɛ a tɛ taa saraka kɔ mun tanyala la an bɛ dugawu kɛ hala k'u kɔrɔ bɛ k'u ɲɛrɛ bɛ k'u fara silamɛ feerew kan mais hali sini an kan ka se ka pɛrɛn ka saraka de bɔ pour que an mansa an b'an wosola Kurukanfuga min na bi an k'o badayi sɔrɔ parce que fɛn kelen bɛ de bɛ yen diɲɛ yɛlɛmali laban mun ni n de yɛrɛ yɛlɛmali laban ni parce que yɛlɛmali wɛrɛ tɛna kɛ nin kɔ bilen yɛlɛmali min bɛ kɛ nin kɔ nin sinɛ o kɔni o bɛ kɛra fɛn suguya wɛrɛ o tɛ mɔgɔninfin ye bilen parce que o b'a sɔrɔ an ɲɔgɔn ban parce que bi armement nucléaire est secret dans 20 ans denmisɛnnin bɛ sigi so kɔnɔ en un mois k'a fabriquer même le cycle de fabrication de l'uranium concentré maintenant il y a des technologies nano i tun bɛ san 3 san 10 kɛ min na i bɛ se k'a kɛ bi quelques heures donc o kɔrɔ min ye sisan an bɛ kelen armement nucléaire yɛrɛ privé o bɛna bɔ a kana wari hakili ma c'est la technologie a tɛ se ka contrôler o ba a kɛra cogo o cogo depuis a dana de b'aw sigi diɲɛ ban kan an bɛ k'a kɛ ala ta sira minɛ o de tɛ an yɛrɛ bolo b'a ban mais yanni k'o kɛ tubabu ka domination o kɔni an b'o ban ala sɔnna ma an b'o ban ka ban ka segin ka promesse ka ɲanbele ko tolo bilen bɛ na ran kɛ an ka da la yan k'an ɲaman cɛ komi an taw b'o k'a cɛ cogo min na o ye ka sa kɔgɔji la yan na ɲini kama parce que yan de ye Eldorado ye parce que aw bɛ ka ɲina min kɔ aw bɛ ka boli ka taa fɛn min nɔfɛ dɛ aw mɔkɛ cɛ de talen ye ka taa n'a bɛ ka t'o nɔfɛ a bɔra yan de n'an ka kɛ pour que a kana bɔ yan o t'a bannen bon kɛlɛ b'an da la o de y'o ye anw de ko n k'a tɛ bɔ yan bilen ka taa ye anw b'a kɛ an ta ye yan ni min bɛ sɔrɔ la sɔrɔ o b'a sɔrɔ anw de fɛ o le kɛ anw fa tiɲɛ anw k'o deli mɔgɔ wɛrɛ fɛ o dɔrɔn de y'an da la donc maliyɛnw k'u hakili latigɛ min kɛra don o ye taamasiyɛn de ye n dun y'a fɔ ɲanbele comme kuma bɛ ɲɛnamɛ kɛ kuma kɔ n ka kɔnɔ sigi ko an ye Kidali minɛ ko nin y'a bannen n ko deuxième phase bɛ juguya na a bɛ nalen a tɛ ban sangira a tɛ ban sangira i y'a faamuya parce que tu sais que n ko c'est des jumeaux hali virgule t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ scénario kelen de ye donc an b'an sigi o de kan mais plus an bɛ résister nin fɛn ninnu ta plus o cas suivant bɛ ampleur bɛ dɔgɔya o yɛrɛ fana bɛ jigi tigɛ finalement Algérie min y'a soutien la nin Algérie fana tɔ tora un an pour que a ka dɔ suma ye a bɛ bila yen Algérie bɛna dɛmɛ ɲini an fɛ n fana b'o promesse ta o ye siɲɛ wɛrɛ an b'o détail fɔ mun bɛ ka kisi t'o ma Algérie de bɛ sɛlɛsɛ la sisan ayi ala ka ani sababa bɛɛ amina ka i yɛrɛ fo baro in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an tun ye masala min fɔ min ye démocratie ko ye ni ala sɔnna ma an nana jateminɛ kɛ an bɛna ale kɛ a dan ma émission spéciale dɔ ye ka se ka démocratie ɲɛfɔ a ka kan dɛ ɲamɛlɛ a ka kan démocratie yɛrɛ ye mun ye anw ta nana nacogo jumɛn na laɲini sabatira a sɔrɔlen wa laɲini ma sabati wa fanga finitigilaka ni fanga marali ka kan wa n'o ye sɔrɔsi ye ani fanga marali ka kan wa walima maa wɛrɛ de bɛ yen nɔ walima min ye jamana kɔnɔden a bɛ fɔ min ma ko civil olu dɔrɔn de ni fanga marali ka kan wa olu wolodenw wolosɛbɛn k'a sɛbɛn l'école ni ale ka kan o tɛ
ñame nunu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲiningali ye ni ala sɔnna ma an na nin kɛ baro spécial dɔ ye inchallah avec Adama Jabate ka aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn kanubaw nɛgɛjurukanw bɛ caman bɛ ci an ma tuma o tuma a ye na ani Adama Jabate ka baro kɛ an bɛ kanubaw bɛɛ lajɛlen fo ka sababu kɛ Adama Jabate yɛrɛ bɛ walawalali minnu di a ka baro kɔnɔna na a bɛ kumaw fɔ avec précision o ka di kanubaw ye an b'aw yɛrɛ bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka Adama Jabate yɛrɛ fo ale min bɛ an bisimila ka se ka nin walawalaliba ninnu d'an ma a ka faso kanu halisa ala k'a sinsin ala ka barika don an n'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw kɛnɛ kan min ye faso jɔ kɛnɛ ala k'an ka jamana basigi ala k'a kolo suma merci beaucoup Jabate merci يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية